Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Nin ye aw ka kunnafoliw ye bamanankan na. An ka jamana ministri min ka wuli ka jɔ ɲɛsin bɛ jamanaden minnu bɛ kɔkanna na olu ka kɔɲɛw ma. An bɛ waati min na ko sisan a bɛ New Yorkaw fɛ yen nɔ min kɔni senfɛ ani maabaw b'a la ka ɲɔgɔn kunbɛn. An na kuma o kan bidon kɔnɔna na ni o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ an na taa Tɔnbukutu ale marabolo la Alikama ale sɛnɛ kɔni b'a la ka ɲɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gunda marabolo kɔnɔna na an na kuma o fana kan bidon kɔnɔ. Ninnu de ye dɔnkibaru kunnafoni na bakurubaw ye. Aw bɛɛ lajɛlen ni yantuma aw bisimila dɔnkibaru kɛnɛ kan na. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Tibarikala a y'aw bisimila ko kura bunadamadenya ani yiriwa rajoso HDFM dɔnkibaru kɛnɛ kan na i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ kunnafoni bakurubaw la cogoya min na an ka jamana ministri min ka wuli ka jɔ ɲɛsin bɛ jamanaden minnu sigilen don kɔ kan olu ka kɔɲɛw ma ni o ye Musa Atayɛri ye. An bɛ waati min na ko sisan a bɛ New York kɔni kɔnɔna na min kɔni senfɛ a b'a la ka wuli ka jɔ kɔni caman kɛ waasa ani maabaw ka se ka ɲɔgɔn kɔni ye. O de kɔni hukumu kɔnɔna na a ye bisimila kɔni minɛ min ye tɔn jɛkuluba min kɔni bɛ yen nɔ ni o ye Nations Unies ye olu ka secrétaire général o ɲɛma dankan fɛn min ye tɔnjɛkuluba min bɛ n'an ko ma ko Nations Unies o sous-secrétaire général a n'o kɔni ye ɲɔgɔn ye o ɲɔgɔn ye kɔni kɔfɛ PNUD ni o ka wulikajɔ kɔni ɲɛsinnen don ka se ka an ka jamanaw kɔni dɛmɛ u ka yiriwa fɛn min ye a n'o fana ɲɛmaaba ye ɲɔgɔn ye ka se ka hakilina falenfalew kɔni kɛ u ka hakilina falenfalew bolila min kan o de ye fɛn min ye wulikajɔ min bɛ kɛ waasa an ka jamanaw ka jɛɲɔgɔnya ani nin tɔnjɛkuluba ninnu u ka se ka u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma waasa maliden minnu kɔni bɛ yen minnu sigilen bɛ kɔkanna na olu ka kɔɲɔw yɛlɛma bɛ se ka don o la cogoya min na ani an ka jamana maa minnu kɔni bɛ yen ni u mako bɛ dɛmɛw la olu bɛ se ka dɛmɛw sɔrɔ cogoya min na o de kɔni hukumu kɔnɔna na fɛn min ye u kumana fɛn wɛrɛ kɔni kan min bɛ tali kɛ Nations Unies o ka cakɛ bonda minnu bɛ an ka jamana kɔni kɔnɔna na ni u ka wulikajɔ ɲɛsinnen don min ye yiriwa ani bunadamadenya dɛmɛw ma ani mara kɛcogo ɲumanw kɔni ma olu bɛ se ka bolodi ɲɔgɔnma di ɲɔgɔn ma cogoya min na u n'an ka gouvernement ka jɛ ni ka baaraw kɔni boloda min bɛna nafa kɔni lase an ka jamanadenw kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni ma a kɛnɛ ka na min ye Musa Atayɛri ale kɔni ye da lase kuma caman kɔni ma min bɛ tali kɛ an ka jamana ale yiriwa siraw la. An bɛ taa Tɔnbukutu ale marabolo la an bɛ waati min na ko sisan min ye Alikama ale sɛnɛ kɔni b'a la ka sanna yɛlɛ ka d'a kan cikɛla minnu ni olu ka wulikajɔ kɔni ɲɛsinnen don min ye Alikama sɛnɛ kɔni ma u y'a jira k'a fɔ min ye sɛnɛ a b'a la ka yiriwa bari sabu u ye sɛnɛ min kɔni kɛ a bɛ taa tari 6,000 ani 500 bɔɲɔgɔnko kɔni na u ka marabolo kɔni kɔnɔna na fɛn min ye u sigilen bɛ ka jaabi min kɔni kɔnɔ ni o ye Alikama kisɛ a tɔni 21,000 bɔɲɔgɔnko sigi kɛlen don ka o kɔni kɔnɔ ɲinɛ ale kɔni san kɔnɔna na o de la fɛn min ye wulikajɔ min ni o kɔni nun donna waasa ka se ka an ka jamana cikɛlaw ka olu kɔni kɔkɔrɔma don min ye dunkafa ale bɛ se ka sabati cogoya min na o wulikajɔ a jaabiw o kɔni b'a la ka fɛn min ye ɲuman kɔni jira o de la fɛn min ye cikɛlaw kɔni dɛmɛna sumansiko ka taa se nɔgɔko ni o ye angɛrɛ ye ani fɛɛrɛw la fɛɛrɛ minnu kɔni b'a to u ka sɛnɛw bɛ ɲɛ u bolo cogoya min na o wulikajɔ o foli n'a waleɲuman dɔ o kɔni kɛra cikɛlaw kɔni fɛ ka jira k'a fɔ fɛn min ye kɔkɔrɔmadon min tara ka u sɛgɛrɛ fɛn min ye a jaabi kɔni taaɲa ka ɲi o de la u kɔni ye a ɲini k'a fɔ u bɛ se ka kɔkɔrɔma don cogoya min na u ka se ka u ka baara in kɔni kɛ sɔrɔ u ka se ka kɛ u fɛ waati kuntalajan kɔni kɔnɔna na ko hali n'a y'a sɔrɔ gɛlɛyaw kɔni bɛ min bɛ tali kɛ waati yɛlɛma ale kɔlɔlɔw kɔni na nka o bɛɛ n'a ta min ye cikɛlaw olu kɔni y'u ka nisɔndiyaw kɔni jira k'a jira k'a fɔ min kɔni sɔrɔla ɲinan samiya kɔni kɔnɔna na o ɲɔgɔnna u ka se ka kɛ badabada sɔrɔ ye. Avril kalo tile 6 ka taa bila tile 8 la san 2026 baɲumankɛtɔn Save Children maaw olu kɔni ye wulikajɔ kɔni sabati ni ka dɛmɛ ta ka maaw kɔni sɛgɛrɛ maa minnu bɔra u sigiyɔrɔw la ka sababuya kɛ basigibaliyaw ye ni u dagalen don Kiɲa Ɲɛna ani Sikaso u ka wulikajɔ kɔni kɛra sababuya ye ni ka dɛmɛ lase min ye du 284 kɔni ma olu bɛɛ lajɛlen ye maa ye minnu kɔni bɔra u sigiyɔrɔw la ka sababuya kɛ gɛlɛyaw kɔni ye du 137 du 137 olu dagalen don Kiɲakaw fɛ yen nɔ
bisegi ani wɔrɔ olu dagalen don ɲɛna 61 olu sigilen don Sigasukaw kɔni fɛ yen nɔ u ye dɛmɛ minnu sɔrɔ u bɛ tali kɛ malo ɲɔ sɔ tulu ka taa se min ye spaghetti fo ka taa se sardini nɔnɔ o n'a ɲɔgɔnna caman kɔni ma waasa u ka se ka u ka baloko dɛsɛ ka se ka o kɔni kɛlɛ ka ban u bɛ degun min na u ka se ka bɔ u ka an bɛ waati min na ko sisan l'UNFP Mali olu kɔni ka lasigiden min bɛ an fɛ yan nɔ ni o ye Mohamed Lemine Mohamed Beiba ye fɛn min ye Dakarikaw fɛ yen nɔ ani Koyika maa ɲɛma u ye ɲɔgɔn ye ni o ye Young King Mun ye a n'a ka dankan ni o ye Shogin Sulu ye ani ninnu fila bɛɛ lajɛlen kɔni ye ɲɔgɔn ye u kumana fɛn kɔni kan fɛn min ni o ye bolodi ɲɔgɔnma ye min kɔni bɛna taa an ka jamana musolakaw ani bogotigininw kɔni kanu na u ka hakilina falen kɔni ɲɛsinna fɛn min ma o de ye ka se ka baarabolo min kɔni dalen don an ka jamana kɔni kɔnɔna na waasa ka se ka maaw kɔni dɛmɛ maa minnu ni basigibaliya kɔni kɛlen don ka degun lase u ma ni a musaka bɔra Koyika kɔni kunna k'a ɲɛsin maa 96 bɔɲɔgɔnko ma Mopti Segu marabolo kɔni kɔnɔna na u ka baarabolo min ni o ɲɛsinnen don bange ale kɔni jidili bange kɛnɛya sabatili ma ka taa se min ye bingani wale min bɛ ta ka maaw kɔni sɛgɛrɛ ka da cɛya walima musoya kɔni kan n'an ko ma ko violence basée sur le genre fɛn min ye ka se ka o baara ninnu ka se ka u kɔrɔkɔrɔma don waasa maa minnu ni olu kɔni bɛ degun na olu bɛ se ka bɔ u la cogoya min na u ka baarabolo dalen kɔni hukumu kɔnɔna na a jirala k'a fɔ ko sage-femme k'u na o kɔni cari fan bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ waasa ka se ka yɔrɔ dɔ fana ɲini yɔrɔ min musolakaw ani sifinnakaw olu kɔni minnu mana degun sɔrɔ u bɛ se ka waati latɛmɛ o yɔrɔw la cogoya min na l'UNFP u kɔni ye wulikajɔ kɔni sabati ni ka foli ani waliɲuman dɔ ta ka kore jamana kɔni sɛgɛrɛ ka da u ka wulikajɔ kɔni kan u b'a la ka dɛmɛ min ta ka maaw kɔni sɛgɛrɛ an ka jamana kɔnɔ maa minnu ni tɔɔrɔ ani degun kɔni bɛ u ka fɛn min ye u kɔni ye a jira k'a fɔ don n'a nataw la u ka jɛɲɔgɔnya a n'a ɲɛsin dɛsɛbaatɔw ma FAO Mali u ni an ka jamana gouvernement u kɔni ye bolodiɲɔgɔnma kɔni kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana minisiriso min ka wulikajɔ kɔni ɲɛsin bɛ sigida sanuya ani bɛsɛya kɔni ma ani yiriwa kuntalajan ma fɛn min ye u ye wulikajɔ kɔni kɛ ni ka se ka u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma waasa ka se ka an ka jamana marabolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la togodaw kɔni na ka se ka fɛɛrɛ dɔw kɔni sigi sen kan fɛɛrɛ min kɔni bɛna kɛ sababuya ye jiritigɛw o bɛ se ka dɔgɔya an ka jamanaw kɔni kɔnɔ cogoya min na ka se ka jamanadenw k'u dɛmɛ u ka fɛɛrɛ dɔw kɔni dankɛnɛmaya min kɔni bɛna kɛ sababuya ye kuranko baaraw olu ka se ka kɛ pano o n'a ɲɔgɔnnaw kɔni na ni projet in kɔni bɛna kɛ kalo 18 kɔni kɔnɔna na waasa an bɛ se ka an ka kungow ani Alahu Taala kɛn bɛ ka fɛn minnu kɔni di an ma ka se ka olu kɔni tɔbɔtɔ a ka se ka an ma makow kɔni ɲɛ anw yɛrɛ kana kɛ fɛn min ye tiɲɛnikɛlaw ye k'a ɲɛsin an ka sigida fɛnw kɔni ma ka kɛ ni waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ani fɛn caman kɔni ye ni fɛɛrɛ kura ninnu na kɛ sababuya ye ni ka togodalamaw kɔni dɛmɛ ni ka se ka yiriwa baaraw boloda an ka jamana kunnafoniyaw kɔfɛ an bɛ taa kɔkan jamana ale kibaruyaw la Nations Unies maaw olu kɔni ye a jira k'a fɔ u ni nansarala tilenniyatɔn Union Européenne u ka jateminɛw kɔni na u y'a ye k'a fɔ min ye diɲɛ jamanaw kɔni kɔnɔna na degun ani tɔɔrɔ o kɔni talen don ka maaw kɔni sɛgɛrɛ o kɛlen don sababuya ye ni ka maa 266,000 bɔɲɔgɔnko ka degun kɔni lase u ma ni o kɔni ye kɔngɔjugu ani minɔgɔjugu kɔni ye fɛn min ye o maa 266,000 minnu kɔni bɛ bɔ jamana 47 kɔni na fɛn min ye ko baloko dɛsɛ kɔni kundalen don ni maa ninnu kɔni kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana minnu kɔni bɛ tali kɛ Sudan, Gaza, Sudan du Sud ani Myanmar ninnu kɔni bɛ o jamanaw kɔni na ninnu ye yɔrɔ minnu ni basigibaliya ani maaw bɔli u sigiyɔrɔ la ka taa se waati yɛlɛma ani musakako gɛlɛya o kɛlen don ka degun kɔni lase ni jamana ninnu sigibagaw ma diɲɛ tɔnba Nations Unies u ka bunadamadenya dɛmɛ maa ɲɛmaaba ni o kɔni ye Tom Fletcher ye ale kɔni ye lasɔmili kɔni kɛ min ye diɲɛ tɔnba min sigilen don ka se ka lakana kɔni sabati a y'u lasɔmi k'a jira k'a fɔ ko kɔngɔjugu ani minɔgɔjugu kɔni talen don k'a da Sudan du Sud ale kɔni jamana kan k'a da min kan min ye gɛrɛntɛjugu ani tɔɔrɔjugu ani maaw kɔni bɛ bɔ u sigiyɔrɔw la don o don fɛn min ye ani musakantanya ko nin bɛɛ lajɛlen don kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka jamana in kɔni sigi a sen sanbara kɔni kɔnɔna na diɲɛ tɔnba ONU ale kɔni ka fɔ la fɛn min ye ko wulikajɔ kɔni ka kɛ waasa ka se ka tɛgɛw kɔni fara ɲɔgɔn kan waasa ni jamana in dɛmɛ bɛ se ka don a ma cogoya min na an bɛ taa Myanmar ale jamana kɔni kan min ye kɛlɛ ani basigibaliya kɛra sababuya ye ni ka maa caman kɔni bɔ u sigiyɔrɔw la ko o
kɔni kɛlen don ka buna adamadenya ka degunba kɔni don u ka buna adamadenya la o kɛlen don ka degunba kɔni don u ka buna adamadenya la o de la Nations Unies maaw u kɔni ye lasɔmili kɛ ka jira k'a fɔ baloko juguya ka taa se balontanya ma k'o kɔni kundalen don ni jamana in kɔni kana na ka sababuya kɔni kɛ fɛn min ye u ka jamana kɔni bɛ basigibaliya ale kɔni minɛ kɔni kɔnɔna na gɛrɛntɛ ani tɔɔrɔ jugu talen don ka jamanadenw kɔni sɛgɛrɛ maa min ko olu kɔni ta ye bɔnɛ ye nin ko ninnu na ka tɛmɛ maa bɛɛ lajɛlen kan ko o ye musolakaw ani denmisɛnninakaw ye. An lamɛnbaaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲumandɔn kunnafoniya minnu kun bɛ an bolo bunadamadenya ni yiriwa radio so HDFM sanfɛ o de kun ye ninnu ye a lasera ma balimakɛ n'aw denkɛ Idrissa Badimi fɛ maa min tɛgɛ bɛ nɛgɛw la o ye Salimu Jwara ye. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio so HDFM de mankan na.